Abu Safna jira dugawu o jabira namanya ka foko dugaku jabira jama jere je kulu mana je ka dugaw ke mamunye ma kilinga danga o te fenge Abu Safna jira sirajanta ma anta dabo tu es prêt angata aywa meta amba ni limano fe ku kan samane dugawe o sabuke ni sirajanta ma ni abulda toy anyo fo kanu boy na mu sira aka jam fo ka foko aka jam abu ibina ka foko mu ye kulubo o be sira en kono lay o fana mana teme ko boy mu ni daka bana kolombe sira nay wala sa mu ye sira en teme ko nyuma o be sira ga tuko muna o tita dugaw ko o do kum kono lambe dugaw ni kanu bane de be ba bela jilen fe nouvelle horizon ne be mbolo do mbe bone aye sebani ngala to ko de mu ye demba konti abu demba konti kumara ako anga ministru be la jera mun kan nanka mako conseil des ministres ibina ka foko o la jera laba mun akera novembre kalo club bi saba Abu Safna jera na akera kuluba sikata la mun ye jamana fama re no be talike kolonel Hashim Kuitala Abu Safna jera akume nywanye o kenaka o kenenga ibina ka foko mun ye ministru koni benaka kaira ka foko be na sada projet de loi do koni ko sigi singa projet de loi mun abna sigi singa o koni mba nyini mun ye CNT ka sira di mun ye jamana gouvernement mama uka bara do konin ko ke ordonnance fe o sabu game domna kom bi Abu Safna jira ko ka chan jamana kono foka foko o ka chan na fora ko ngati mesente kirola lo de mana na ko ngati mesente fanfe Abu Safna jira ko bara ko abe geleya munye ta dumbe bugula ni watina sabani ngala ko ako munye dema konti ayira ka foko munye jamana gouvernement ya ayira ka foni ya yo oliye ni akla ni mirnenta o sabu ko yo programme mun ko sigi senga sira chama fe o be fe o programme nun bala jele ka nyana maya wati mun o ko fora awarti la Abu Safna jira o programme nga yana maya kabe o wati ko folo o ma o kum kono la yaira ka foko mi wati ko aka surun ko sobe ni dio ko jate mina anga jamana kono ka tente ka laje Abu Safna jira ibina ka foko la yini aka chan fuka foko aka chan o kum kono la mun conseil des ministres keneka o ko yaira ka foko be na feran dabali bala jelen ko sigi singa o lube faka teme mun ordonnance fe ka sara do kuta ka suru umma teme mun jamana sente ira o nyekoro akoni dio sara jate mina ka laje sara bala jelen ka teme mun jamana sente o nyokoro nat altimna sente nyokoro wati muna Abu Safna jira nabe lajana maya nat lajana maya obuguna tiga ko ona don Abu Safna jira ibena ka foko ni rapport ni re abura ministre mumbolo odebe talike ministre muna alliance no refondation de l'état no be talike Ibrahim Ikasaka alere ko nana ni rapport ni ayira ka foko lubina ni projet de loi ni ka abla singa abla kunte dore wala samu nye ko chama obusaka nyana botuko muna Abu Safna jira ka sorote mama ka sente ko ni onyekoro munye projet de loi ni Abu Safna jira ni yaji temna kalaje anga jamana constitution ba no be talike sara sumbala o munye article mumbe nanga mako article 74 o yaira ka foko mi jamana gouvernement bisaka teme ordonnance fe sara do na abe fe ko uta wa mu charge la transition mun fana nanyo sigi senga o article mumbe nanga mako article 13 o fana yaira ka foko mi jamana gouvernement bisaka teme ordonnance fe Abu Safna jira ka sara do kon ko uta kasro amate mesente ma ko ni unyekoro Abu Safna jira mu ye sabani ngala no be talike demba kontila yaira ka foko mu ye ni bara njete mena kalaje jamana gouvernement flaka ni aklinata mutani aklinata me talike wati muna ore be talike ni akli bala mu octobre ko kle saba samba fla ane samuga ane fla mu ye conseil national de la transition na be talike CNT la uluka session ordinaire odale la na manya ka foko me session ordinaire odale la wa session ordinaire obina datugu session ordinaire na manya ka foka be datugu adela wati wora ko obina ka fo avril 2023 okono Abu Safna jira flanje mu mbo wati flan kono la mu ne jamana gouvernement be faka baranke o flanje o kono la noni CNT alika session no okanga ke 2023 wati okasi Abu Safna jira jamana marabako yaira ka foko liye ni aklinata kota aklinata ente dore wala sa munye barako folo nun chamambe olube sega sigi senga tukumna Abu Safna jira daira lu besega ka jamana kono tukumna jamana raga furo bachaw Abu Safna jira jamana gouvernement sogo jate mina ka tente ka sega sigi baro ku boloda ka nyeshi ama Abu Safna jira ofara temeno fuka boy yiru wa bara chama ne bina ofo obela jelenga temani strafe webina ka foko me jamana gouvernement ayeni la yini koke ofana mana boy Abu Safna jira jamana gouvernement uyaira ka foni yonu aklina ni yaye uyata o batro do refe ube fuka feranda dabal bela jelenga ka traité mumbe accord mumbe ane jema chilala ka accord mun fana ka alaro wa kosobe ka soro amate mesente maw nyakoro usabga sente nuye session ka datugu Abu Safna jira session kura ko be dale san 2023 findala mumbo flaja mumbo o wati flakono ube fuka bara ngoni ka ake o wati kono we sebani ngala ayira ka foko mu
ye 2023 abu safna jara 2023 bena ke bara belebele an ko jamana kono kerenga na mu ye sente maw ibina ka fo ko mu ye 2023 abena ke bara belebele u bulu ko sabke mu ye yelema bolo chama o bolo dal no 2023 o konna mu ye kalataw do kan ka san 2023 abu safna jara fo kata fara mu ye yelema li chama kan mu ye politique sira aka ja kata fara mu ye sira wora chama kan ulu bara no bala jele kan ka san 2023 wa bala jele kan ta mu ye sente maw nyokoro o bayda ka fo ko mu ye sente maw ko bara ku belebele ko sigileme ku makono san 2023 abu safna jara sadamu na talen flaneta mu ye jamana gouvernement fa kata mesira mu feta ama sigi kala jeno asro sente ubuna so fole ma wa wal manu to so fole ma o sema fura be bolo eno buguna tiga ko di ama na fan flani anya sama ka bo mu ye nouvelle horizon ale konna la dema konte ale sama ngala abu ibunya obala bide karo ka fo demba konte amba fo anaka ka bolo do me boni 7 minutes o joko le soir de Bamako la ni elajo Mamadou Gaba le ka sebendo Gaba ko di bi ka do ka fo gouvernement ani ka do ka fo sente ni nyanje akeme patikolomba je ko sabula ka do ka fo ambe nyanve anga amandi ko bare abinyi nga ke oye sabula ka do ka fo afora to mina ko femi metal ke do na tawla e ko golayati na ken nu ni nyanje sabula ka do ka fo idabora korofo kelemina season abi talke ula mi metal ke ka do ka fo sente mi ni obe ambulo ni watina na jereme aklama ka fo ale nyema oye ka do ka fo Maliki Jaw segu ko Maliki Jaw i ka do ka fo ale koni sente a nyema do mai ka do ka fo ame wati mina ko mi bi ai ka do ka fo gela adoni be ka sinzi mi metal ke ka do ka fo gouvernement ani sente uni nyanje akoni jira la ka fo ka do ka fo projet de loi do be i ka do ka fo gouvernement aba fe ka ulu tabwe kerengere nyane ka do ka fo projet de loi munu bi talike ka do ka fo mi ni oye projet de loi munu bi talike fe mi be talike ka do ka fo statut du personnel ni ka do ka fo traité de l'accord ni ka do ka fo mi ni oye création création de l'organisation ni création de l'organisation et du contrôle des services et organismes publics do ka fo oye service dawe munu ni ulu be faso twala ma kata se ka do ka fo l'organisation de la production ni ka do ka fo munu be talike soroko o sirawka ni ka do ka fo statut du personnel ni na fo barakalo ulu ko okumu kono na traité munu be ni o ye benga sebonye kata se ka do ka fo législateur ma no ye ka do ka fo wuli ka jobe ke mamunu na wala sa ukasika joro soro ka do ka fo nunu de projet de loi do na tawla ko gouvernement gouvernement aba fe ka projet de loi munun da ka do ka fo ka baraka ni uye mi ni amateme ka do ka fo sente ale ka sira kan we fatriba ka fola no ye Mamadou Elaji Gaba ku ka do ka fo ni ya taka laje ka bi wati temenu na mi me targe ka do ka fo Dr Shokel Kukola Maiga wati mna ka do ka fo ale akume gouvernement ngono ni aka bana nje ka do ka fo uye projet de loi do barake mi me targe ka do ka fo loi électorale la ka do ka fo wati mna o koni o korofo inna se ka do ka fo sente moma ko ni yele ma chamando akono sabla kadu afo koni yo o projet de loi a sharakise utaka laje femi mi talike kadu afo sharakise kemefla ni tan ani konondola o banyangodo mai kadu afo mi me talike kadu afo sharakise bikonondo ani fla yo yelama sente o belajere ko o yelama sabla kadu kafo abina fo o sente o bita sente akaji jimistra fe ko sente koni olu yo o belajere yelama o mai kadu afo o barengera o ketola wa e ko kadu afo o projet de loi e ko bara de teka keni o ye walma baratina keni o ye do na tawla awo bara fula ka do ka fo ame wati na ko mi bi ko halibi gouvernement aba fe ka projet de loi do ta ken ngene na nda do na munu na ko lu fo siza ka do ka fo uba fe ka ulu ta ha bara ken oye munu ni utuna passer ka do ka fo sente aka buluga ulu ye fe mi ni ka do ka fo abina ke sababu ye do na tawla gwela abina do ka do ka fo sente ani ka do ka fo gouvernement ani yanje du nyira ka fo ni ye jamani yere ta halaje ni jamani ni institution flamme nou pleni ka do ka fo bara ken nyondo sabla ka do ka fo gouvernement abi projet de loi abi ni metal ke kado ka fo sente walma kado ka fo assemblée nationale utita ka nyanto da kai kado ka fo ulu de kanka o baraka ton la sabati na fara ka fo ko sente koniki ka mi metal ke gouvernement la gouvernement kai kado ka fo projet de loi ko luta ngai kado ka fo mi metal ke kado ka fo o mateme sente ka boloka mi ni kado ka fo abe woni ko ordonnance a kelengele bi be me mi nye ka fo ko abise hagedoma a ku kado ka fo koni akra o ketula sabula kado ka fo gola abiso nga sinzi
Assemblée nationale walma ka do ka fɔ CNT Conseil national de la transition ani ka do ka fɔ min bɛ tali kɛ gouvernement u ni ɲɔgɔn cɛ a ko a kɔrɔmasiri ye mun ye ka do ka fɔ Conseil des ministres min ni o tɛmɛna a ma mɛn min ni o kɛra ka do ka fɔ le 31 mois novembre kalo tile 30 san 2022 ka do ka fɔ Conseil des ministres min ni a kɛra min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ projet de loi do kɔni nana a ka jɛ ka do ka fɔ ministre min ni o ɲɛsinnen ka do ka fɔ refondation ko ma ka do ka fɔ ale kɔni a nana ni hakilina dɔ ye hakilina in kɔni ka do ka fɔ ko an bɛ waati min na komi bi gouvernement b'a fɛ ka nin hakilina in ka a ta ka sɔrɔ a ma se CNT ka bolo kan i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ projet de loi minnu bɛ yen n'i ye olu fɔ fana olu de bɛna kɛ projet ye don nataw la gouvernement bɛna u ta ka sɔrɔ u ma se CNT ka bolo kan siraba ka fɔ la i ka do ka fɔ ni o ye Mahamadu Elhaji Gaba ye a ko i ka do ka fɔ ni baara in taara nin taacogo in na an ka sigi a kan k'a fɔ ko don nataw la a bɛna kɛ i ka do ka fɔ gɛlɛya ye CNT ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ Basiri filɛ an ye min mɔ i ka do ka fɔ soir de Bamako kɔnɔ Mahamadu Elhaji Gaba ale ka sɛbɛn Mahamadu Elhaji Gaba abu an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ a kelen kelenw kɔni o bɛ bɛn nka mun ye k'a banɛngɛma mɔ o bɛna kɛ baara ye n'o tɛ a kelen kelenw o kɔni bɛ ɲɛ mais n'u ko k'u b'a banɛngɛma mɔ a bɛ kɛ baara ye dɛ siga t'a la Abu Safinɛ Jara an b'an bolo guru ne bɛ bɔ ni sɛbɛn an ko min ma ko soir de Bamako Yusufu Konate kɛ a kumara Abu Safinɛ Jara nin tɛ kibaruya duman ye an ka taa Yilimani n'an taara Yilimani i bɛna ye k'a fɔ ko min ye attaque a taara k'an ka yɔrɔ kɔfɔlen dɔ k'u sɛgɛrɛ n'a bɛ tali kɛ kan ani ka taa fara mun ye poste de douane mun n'o bɛ Yelimanikaw fɛ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye attaque kɔni a taara ka nin yɔrɔ kɔfɔlen fila k'o sɛgɛrɛ attaque in kɛlen kɔfɛ a yira k'a fɔ ko mun ye maa fila kɔni o fatura nin ko in na wa mun ye mobili damadɔ fana bɛ yen olu jenina a ka ja ka taa fara mun ye gwa damadɔ kan Abu Safinɛ Jara olu bɛɛ lajɛlen kɛra sɛtu sɛfini mun ye Yusufu Konate a yira k'a fɔ ko mun ye ka militaire mun a ka ja n'a bɛ Yelimani ani ka taa fara mun ye poste de douane mun n'a bɛ Yelimanikaw fɛ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye arabadon n'o bɛnna novembre kalo tile 30 ma ka dugu jɛ mun ye décembre kalo tile fɔlɔ la n'o bɛnna kunun ma alamisa donya fɛ mun ye nɛgɛ ɲɛ 22 waati i bɛna ye k'a fɔ ko attaque a taara ka nin yɔrɔ kɔfɔlen fila bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ wa a bɛɛ lajɛlen o kɛra ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye armée a y'i jɔ jɔyɔrɔ la anw ka armée a donni kama k'u y'u jɔ jɔyɔrɔ la k'o de kɛra sababu ye ko yɛrɛ kɔni a ma siba ko o ma se ka bonya cogo min na Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko mugu kan kɔni ko o bɔra nɛgɛ ɲɛ 22 waati a kɛra sababu ye mun ye armée fana y'i jɔ a cɛ jɔyɔrɔ la Abu Safinɛ Jara ko mun ye bamanci ninnu ye e k'u ma ji kɛ butɔn na k'u yɛrɛ ɲini wa Abu Safinɛ Jara ko ni taari munumunu mun ye poste de douane ale ko ko kɔni na siga t'a la ko mun ye kisɛ bali caman i b'o nɔ de ye i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye bali nɔ caman Abu Safinɛ Jara k'i b'o nɔ ye poste de douane na nka mun ye armée ko a y'i jɔ jɔyɔrɔ la o sababu kɛ ko mun ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu k'u ye ji kɛ butɔn na Abu Safinɛ Jara nka mun ye u taatɔ k'u ye tiɲɛni dɔ kɔni k'o kɛ o sababu kɛ mun ye mobili damadɔ bɛ o jenina kan kɔnɔna la n'a bɛ tali kɛ mobili kelen na mobili kelen ko o jenina kan kɔnɔ wa mun ye mobili fila ye ko jenina poste de douane o kɔnɔna u la ani gwa belebele minnu o jɔlen bɛ yen Abu Safinɛ Jara o gwa belebele kɔni ko tasuma ko a wulila u la Abu Safinɛ Jara mun ye sɛbɛnnikɛla n'o bɛ tali kɛ Yusufu Konate kan a y'a yira k'a fɔ k'u ye seereya dɔ kɔni k'o sɔrɔ seereya dɔw y'a yira k'a fɔ ko ni an ka armée n'a kun b'i jɔ jɔyɔrɔ la a donni kama n'o bɛ bɛn arabadon ma ka na dugujɛ kun na n'o ye alamisa ye ko ni armée kun b'i jɔ jɔyɔrɔ la Abu Safinɛ Jara ko a tiɲɛni fanga ko a kun bɛ bonya kosɛbɛ o sababu kɛ mun ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu ye k'o kun labɛnnen don fo k'a fɔ k'u labɛnnen don nka u nana ye k'a fɔ ko min ye armée bɛ bolo min kan nin waati na n'i m'i tɔgɔ dɔn i bɛ kɛ sɛtu sɛfini Abu Safinɛ Jara k'o de kɛra sababu ye mun ye ka a dégâts kɔni ka limité k'o de kɛra sababu ye ko tiɲɛni kɔni ko a fanga a ma bonya sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye u ye seereya dɔ sɔrɔ seereya y'a yira k'a fɔ ko a bɛ nin kana waati nin bɔ o sababu kɛ mun ye Yelimanikaw u hakili sigilen don kosɛbɛ maa minnu don u n'u hakili ɲɛfa a bɛ ɲɔgɔn fɛ mun ye Yelimani kɔnɔna la u bɛ jateminɛ kan kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara ko a bɛ nin kana waati nin bɔ kɛrɛnkɛrɛnla dugu min bɛ n'an k'a ma ko Kaɲanga ko maa minnu bɛ olu kɔni ye jateminɛ k'u bolo da u nana ye k'a fɔ ko maa dɔ kɔni o bɛ dugu kɔnɔ nin waati na Abu Safinɛ Jara ko a taara buru 20 na ka to o 3 la k'o san maa minnu bɛ Yelimani dɔn kosɛbɛ olu ko nin tɛ se ka kɛ buru 20 k'a tigɛ 20 o 3 la k'o kɛ bɔrɔ kɔnɔ ka taa n'o ye Abu Safinɛ Jara maa minnu bɛ Yelimani dɔn olu ko nin tɛ se ka kɛ abada o sababu kɛ Yelimani kɔnɔna la i ka du mana bonya cogo o cogo la Abu Safinɛ Jara buru 400 i tɛ tɛmɛ o kan abada nka buru 3
bala abu sabna jira adoni kama mamun be olu ko ko mu ye fendo be dugu kono anga dugu kono no be yelman ko fo abu sabna jira amasega famu sebani gala ko ko amate mamu nye kalo fla ira kan ibena ka fo ko mu nye donso mun no lu be yelman to la olu ne jatka wala ke ba nunu ye masana nga so ko ka ketala mu nye tu konna ula abu sabna jira ko sabga mu nye mishigana do ale na kibara ko di donso ma ka ira ka fo ko mu ye madno ndo ko ni be tu konna na wati na ibena ka fo ko ako ira kon ko galer ko sabgo ko sabga mu ye donso gelen ko o sara ala sebani gala ko ako abeni nga nu wati ni ko ni ko obo mu nye yelman gaw abu sabna jira yelman la alamini sigata la mu ye jatka wala ke ba o kelema kata gela ko ni ko ota ka manifu ku segare bolo kum kono la mu ye yelman gaw ya la ni ka fo ame dom na kom bi ko mu ye commissaire de police do ko kaski yelman o kono la o commissaire de police abu sabna jira no o sigira o be ka so bi ka jatimina chamani ko baro ko o boloda o be ka so bi ni kana lakana fena chamai kuna fono na fama ko bo soro kanya simu ye jatka wala ke ba nunuma o fena mana tema ka boy frontière mu yelmani malini an murtani nyon chala na be talike mu ye yelmani o kono la malini murtani ko frontière fena abu sabna jira ko sebe ko sonso ko sabga ira ka fo ko me jatka wala ke ba nunu a chama ko mbu shala ka do o frontière de fe na be talike murtani ani yelmani chala na fon flani anya sabaka mamu nye so de bamako ale kono la yusuf konate ale sabani ngala abu ibunya obal bide kero ka fo yusuf konate amba fo be do de ke halbi basiki ala ka do an ka jamani kono mesi ka do ka fo soir de bamako kono bamako la ni ka do ka fo umar angweba do na ke ale ka sebendo ko mi ni abe wol ko rentrée judiciaire ko sobe ngoy ka do ka fo o baro kromo karla mi metal ke ka do ka fo rentrée judiciaire en 2022 23 ko sobe metal ke ka do ka fo jamani kundigi ale ko ni o ye asimi goita aso ka do ka fo akume akenega asimi goita aso ale ye ka do ka fo chamanjoro fa anyamado ko sobe mi ni obi wol ko jamani kundigi o nyamado way ka do ka fo magistrature ye refna to nyama bela jelembe abolo abe wote awo abe babulu il est le président du conseil suprême de la magistrature na kadi ya fo jamana nyama be fade sa abe be fade ambe fado jamana kono de be fado awo hali na ya soro do ka corona ye ay korate o be fade do ni metal ke ka do ka fo o baro o kormo karli o kera kunungo ina fo iya fu ka korofo do kono hali mi metal ke ka do ka fo na ya soro ka fo juju olu be grève la na taw tay ka do ka fo bare ngoni a kormo karla ma mi be ka do ka fo ni o ye fatogo ma tiraye fatogo ma turanya do ka fo o ye cour suprême o nyama aye korofo takui akui ka do ka fo mi me wole ko justice aye adangania o fo justice yere munye wal me ka do ka fo kiri ko yere ye munye aye o nyefalu ke diskuru do konona na akui kado ka fo ko ni ye sharia ko ta ka laje sharia da bora minga mai kado ka fo anga siga nwa mbunya anga nwanto nyogon dabela min ni minga kan o ka oke min manka ke jamani kono o kana ke kado ka fo ko sharia ko adabara o de kama sharia da bora minga ma kado ka fo min ni abawul ko célérité ye kado ka fo anga cleanoye min be talge kado ka fo stabilité la be ani client kado ka fo sharia da bora abisika o sinzi to mena kado ka fo anga jamani kono ta bolo nywa kado ka fo aye kado ka fo min ni abe wole ko justice ka le definition ka nyefolu ke moye aka je kado ka fo tira aye ni baro ke tabarikala klara ka jira ka fo ni onga jamani nda halaje kado ka fo justice abe joro mina ay kado ka fo ko abe joro bala sabla kado ka fo justice onga justice ani kado ka fo mamunu be ni ulu kan ka barake justice ogun kono ko sobe jamani kono do nye kado ka fo ko anga suru nywana kado ka fo ko jamani kono do manga uyere majanya to shila ni metalke uka justice akri uka critique bawla akui kado ka fo justice akono na sharia do be min ni oye a article bishini ani kelinaye min dem abe woli ko aliena ina do ka fo aliena onake a juru dɔw ye sira dɔw ye tɛ sira dɔw ye a sira aliena filanan sabanan ka taa se fɔ naaninan ma a ko i ka dɔn k'a fɔ n'i ye o ta k'o lajɛ i ka dɔn k'a fɔ pouvoir judiciaire i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni ale ye jamana baarakɛla ye min ni a dabara jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na min ni o bɛ wele ko liberté i ka dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ a sariyaw bɛ se ka labato cogo min na i ka dɔn k'a fɔ ko o bɛ o kɔnɔ min bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ droit de l'homme n'o ye ka dɔn k'a fɔ adamadenw u josariyaw kan ka bonya cogo min na josariyaw kan ka tɔgɔtɔ cogo min na k'olu bɛɛ lajɛlen kɔrɔfɔw bɛ u saradalen bɛ o kɔnɔ ma i ka dɔn k'a fɔ ko justice a ka baara ɲɛsinnen bɛ min ma o de ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ jamana sariyaw bɛ se ka labonya cogo min na i ka dɔn k'a fɔ fatɔgɔma tera
a ye nin kɔrɔfɔw fɔ jamanakuntigi yɛrɛ ɲɛna koyi jamanakuntigi k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Asimi Goita ye i k'a dɔn k'a fɔ a nisɔndiyara kosɛbɛ a y'a ye k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ anw ka justice malienne i k'a dɔn k'a fɔ yɛlɛma bɛ ka don kow la sabula i k'a dɔn k'a fɔ kabini transition in daminɛna ka se sisan ma mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la k'a fɔ ko baara a bɛ ka kɛ cogo min na baara a taa cogo ka ɲi kɛrɛnkɛrɛnya justice ko o bolo kan Asimi Goita a ko i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ min fɔ ka gɛlɛya o de ye justice u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sariya bɛ min fɔ i k'a dɔn k'a fɔ justice ko o bolo kan o baara ye kiriko bolo ye i k'a dɔn k'a fɔ baara in ka kɛ o kan min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fanda ani faama i k'a dɔn k'a fɔ o min ye ka kiri k'a naamu k'a di k'a dɔn k'a fɔ faama ma a ka jan hali ni a y'a sɔrɔ ale jo tɛ a la o baara minnu kun bɛ kɛ waati tɛmɛnenw na k'an ka sigi a kan k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen o kɔni banna sabula i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ min nɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ justice ko o bolo kan o ye Mali justice a ka kɛ misali diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ni o ye kiri tigɛ ko ɲuman ye o baaraw ka se ka kɛ anw ka jamana in kɔnɔ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ in a ka ca kosɛbɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ rentrée judiciaire senfɛ kɔrɔfɔ caman bɔra nka n'i ye kɔrɔfɔ faamaw ta k'a lajɛ u ye k'a dɔn k'a fɔ anw ka Mali justice u bɛna baara kɛ hukumu min kɔnɔ don nataw la kɛrɛnkɛrɛnnenya min ni o bɛ wele ko lutte contre la corruption n'o ye k'a dɔn k'a fɔ yuruguyurugu ani foroba wari a burujali ye kɛlɛ kɔni k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi kɔni ye a ɲini justice fɛ o kɛlɛ k'u se don o la koyi wa i k'a dɔn k'a fɔ ko wa min bɛ wele k'u ka liberté n'o y'u ka jo sariya ye o bɛ u bolo sabula i k'a dɔn k'a fɔ justice a ka indépendance ko wulibali dogo ye kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko justice ye indépendance ye justice u ka indépendance b'u bolo n'o ye u kan ka kiiritigɛ ɲuman min na kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ yen n'u kɛn bɛ foroba wari kan k'a buruja k'a dun o kɛlɛ ko u ka o kɛ ka se a da la parce que nin ka jan kosɛbɛ kolomaw ye nin ye kuma i k'a dɔn k'a fɔ nin ye Umaru Angoyiba ne ka fasiri don la différence ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye sɛbɛnnikɛla ye ale tɔgɔ Araliye Abu Safunɛ Jara Araliye ale kumara la différence o kɔnɔna la n y'o de f'i ɲɛna la différence ale ye journal mun ye o y'an kɔrɔkɛ ka journal n'a bɛ tali kɛ Jibi Sakɔ ale kan Abu Safunɛ Jara mun ye Araliye a kumara a ko exil politique n'o bɛ tali kɛ ka boli ka bɔ jamana kɔnɔ sa politique yɛrɛ o sira fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko min ye kɔlɔnjɛbakaw ka belebele n'a bɛ Umaru Mariko Baro Kolontigi an bɛ don min na ko bi e ko Baro Kolontigi a tɛ Poutine fɛ yen wa n'o bɛ tali kɛ Russie jamana na Umaru Baro Kolontigi a bolila fo Poutine fɛ yen Baro taara dɛ nka moto taxi ni tɛ se ka taa n'a ye a mana kɛ tagali o taga kɔni taara Abu kɔnɔba sogonda taa mɛ n'a ye mun ye Araliye a y'a jira k'a fɔ ko siga t'a la an bɛ don min na ko bi Baro kɔni Umaru Mariko n'a bɛ tali kɛ Baro Kolontigi kan kɔlɔnjɛbakaw ka belebele ko a bɛ Moscou o hukumu kɔnɔna la mun ye la différence ye olu y'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ ni Baro Kolontigi ye ɲɔgɔn sɔrɔ Abu Safunɛ Jara ko siga t'a la mun ye Baro Kolontigi ko a bɛ Moscou sɛbɛnnikɛla ko a ko a bɛ nin kana waati nin bɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko ja dɔ kɔni o bɛ ka cɛrɛ mun ye bɔlɔla o sanfɛ ja in k'i b'a ye k'a fɔ ko maa dɔ bɛ yen ko a kunkolo bɛɛ lajɛlen ko o datugulen o don maa dɔ y'a jira k'a fɔ ko mun ye Umaru Baro Kolontigi ko siga t'a la ko mun ye Baro ko ale don ko n'o bɛ tali kɛ kɔlɔnjɛbakaw ka belebele na Abu Safunɛ Jara ko ale don o sabu kɛ ja in kɔni a bɛ kunnafonidila caman ka telefɔni o kɔnɔna o la Abu Safunɛ Jara dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko nin ja mun filɛ nin ko siga t'a la ko nin ye jakɔrɔba ye o hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko kunun n'o bɛnna alamisa don ma décembre kalo tile fɔlɔ san 2022 o tɛ kunun ye wa la différence maaw ka fɔ la u k'olu ne kɔlɔnjɛbakaw ka belebele Umaru Mariko k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru o la wa Abu Safunɛ Jara mun ye Umaru Mariko a ye siga kɔni bɔ ko la k'a ban pewu k'a jira k'a fɔ ko siga t'a la ale Umaru Mariko ko ale ka kɛnɛ a ni na an bɛ don min na ko bi wa baasi foyi tɛ ale Umaru Mariko la ko ale Umaru Mariko Abu Safunɛ Jara ko siga t'a la ko a bɛ Vladimir Poutine o ka jamana kan n'a bɛ tali kɛ mun ye Russie jamana o kan mun ye la différence olu ka fɔra sɛbɛnnikɛla Araliye Abu a y'a jira k'a fɔ ko mun ye Umaru Mariko ani la différence journal maaw k'u kɔni communiquera video yɛrɛ la koyi ko video in na k'i bɛ dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko parti Sadi a ɲɛmaaba Abu Safunɛ Jara k'i kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko maa don a ka kɛnɛ a ni na kunkolo in coiffelen don ka ɲɛ kosɛbɛ wa a bɛ dagabana so dɔ fana ko a b'o o kɔnɔna o la ko Baro ka kumakan ɲɛ fɔlɔ Baro y'a jira k'a fɔ ko ale Baro kɔni ko a ka kɛnɛ ko baasi foyi tɛ ale Umaru Mariko la wa ko ale bɛ Moscou a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Baro y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni sera Moscou araba tɛmɛnen k'ale kɔni ko ale sera Moscou araba tɛmɛnen ko ale sera Moscou Baro y'a jira k'a fɔ ko ale sira minnu taama walasa a bɛ se ka Moscou jamana k'o sɔrɔ i bɛna ye k'a fɔ ko a y'i sɛbɛkɔrɔ sɛlɛ Abu Safunɛ Jara mun ye Umaru Mariko Baro ko a tɛmɛna Menaka fɛ a y'i sɛlɛ ka bɔ Menaka ka taa Niger fɛ Abu Safunɛ Jara fo ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Moscou Moscou ayiwa
Niger. Menaka. Menaka. Kati rasro Moscou. Menaka Niger c'est possible. Akoka baru ko kabine. Ayiwa. Abu sabna jira ibena ka fo ko mun ye baro kolontigi albi ama bolo kurulen ka bɔ koyi o sabu albi baro kolontigi a bolo kurulen do kanya simu ye jamana marabagaw ma baro kolontigi ko aka fola ayira ka fo ko siga tala ale be irisi jamana la wa bena feran dabali bela jelenge ane irisi wasadon ku ka nywanye baro umar kolontigi ayira ka fo ko mun abena anya fo mun ye irisi wasadon ye wagner bi ga bara mun ka an wa jamana konala ka bi no nya fo mun ye irisi wasadon ye sabani ngela ka fola ka ama foda mai ngal jati ye min zabana be ko ngoro fo angata sabani ngela ka fola no be talike aralela ayira ka fo ko baru ayira ka fo ko wagner bi ga bara fenfe ke an wa jamana kono ya ko bi ga bara dugu fenfe ni ko bolo an wa jamana kono ko baru ayira ka fo ko beni bela jelen shele mu ye irishi wasado ni ko mu ye wagner di abu safna jira ko be ga mu ye dugla don ku fa ale baru umar kulontiki ale no nyafo mu ye irishi wasado nyina abu safna jira akilla jigina daga shishi koni abe bo karato oda ibina ka foko me dogotoro Omar Margo akoni tunna kabe Afrika lo klinani o temane o masoro dogora fe ibina ka foko munye an arime o ye fali ba munge mura ka fe ka turoro shi akemen ko abu sabna jira ko ningena ko o karawa abu sabna jira munye Omar Margo baru mujalla jera do kera la jera munabe talike conference deba kan conference deba ibina ka foko akla bena adema piaji de fe o kana nga munye baru koni ay dogal ma cha maneta ka an walla kana ba ko ko usagare adoni nga mafoka na bla bila abu sabna jira munye Omar Margo baru kolontigi akoni tunno akuma ye nga munye la différencier olu ko nyayira ka foko kunu ne baru kolontigi ku nyan soro wasiga tala munye Omar Margo baru kolontigi amedom na ko bika be Moscou atemana menaka fe ka temen Niger fe ka ti dan wati na araba do ko aida Moscou wakaka kana ni na ko bashi futani na no kile sabai biye akote ne aywa tabarikala anga doke premier blane anya sama ga bo la différence ale ko na la sebani ngala to de aralie abu ibunya obala tabarikala anta suku na kana amata suku na kana gausu ga jata ibe la bo sama amata suku na nambora suku na kuna fonto amena barati la los an bɛ sirajan taama an b'a daminɛ mɛ n bolo don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko le radar o don le radar i k'a dɔn k'a fɔ nin ye u ka fasiri jɛkulu olu ka sɛbɛn ye i k'a dɔn k'a fɔ bolola nɛgɛ min ni o tɔmɔna i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ da kan o laban o bɛ tunu bɛɛ da kɔnɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Ben le cerveau walima Adama Jara Ben le cerveau e ko an bɛ don min na komi bi ko ni kunnajamakɛ Ben le cerveau a ta in laban tɛna laban i n'a fɔ Isa Kawujim o ta labanna cogo min na daga su saba Seba ka fɔla ko nin ye a kalo 2 ye min ni ka dɔn k'a fɔ o ye nin dankɔrɔba in ye Adama Jara Ben le cerveau ale kɔni ka dɔn k'a fɔ a ka furusiri tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ min ni ka dɔn k'a fɔ o kɛra u y'o fɔ da sera o bɛɛ ma u y'o fɔ ka dɔn k'a fɔ a ka furusiri i ka dɔn k'a fɔ ko o kɛra wusanba ye kosɛbɛ min ni ka dɔn k'a fɔ a kɛra kati i ka dɔn k'a fɔ ani maa min ka furusiri la ka dɔn k'a fɔ o de ye minisiri kɔrɔ dɔ o denmuso dɔ walima o balimamuso dɔ min ni o cogoya ko Nina Wallet Talu y'a dɔn k'a fɔ Adama Jara Ben le cerveau i ka dɔn k'a fɔ a ye o denmuso dɔ walima o balimamuso dɔ min ni o ye a sɛri ye k'a dɔn k'a fɔ ko ani o ka furusiri tɛmɛna a tɛ tɛmɛ kalo 2 kan i ka dɔn k'a fɔ o ka tɛmɛnen ka se sisan ma Adama Jara Ben le cerveau e ko a gɛlɛya a tɛ a kan bi sabula i ka dɔn k'a fɔ a sigiyɔrɔ min ni o bɛɛ mɛn Katima i ka dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ a kan yen i ka dɔn k'a fɔ a ka cakɛda min ni o fana bɛɛ mɛn CNT kɔnɔna ma i ka dɔn k'a fɔ maa caman fana bɛ yen minnu ni i ka dɔn k'a fɔ olu ni Ben le cerveau u ka daga fari a tɛ fi da kelen kɔnɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Ben le cerveau Adama Jara Ben le cerveau parce que b'a ka fɔla i ka dɔn k'a fɔ ko ni kunnajamakɛ min delila ka Isa Kawujim sɔrɔ ko ɲɔgɔnko laban kana na a fana sɔrɔ dɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ maa min ni o ye Isa Kawujim ye n'o tɛmɛna i ka dɔn k'a fɔ ni ye M5 ko ta k'a lajɛ min bɛ maa min bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni o tun bɛ se ka wele ko numéro 2 M5 cogoya la i k'a dɔn k'a fɔ ko o kundogo ye ko taalen ɲɛfɛ yɛrɛ ale yɛrɛ tun bɛ tɔgɔ min fɔ a yɛrɛ ma ko tun ye numéro 10 i ka dɔn k'a fɔ nin damɔrɔba ye ni o ye Isa Kawujim ye parce que b'a ka fɔla i ka dɔn k'a fɔ a magara o de kan fɔlɔ sabula i ka dɔn k'a fɔ a y'a jira k'a fɔ don tɛmɛnenw na Isa Kawujim a ye jɔyɔrɔ caman kɛ a ka jan i ka dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ni o ye Imam Mamudu Diko ye tɔgɔ
yɛrɛ dɔw da imam mamudu digo la a ye ka dɔn k'a fɔ nin don kama i ka dɔn k'a fɔ ko isa kawujimu a ye ka dɔn k'a fɔ ko a ye tɔgɔ sɔrɔ jamana in kɔnɔ waati tɛmɛnen na i b'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ isa kawujimu min ni o tun ye 4 vice président CNT kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko u ye ale gɛn sabula i ka dɔn k'a fɔ isa kawujimu waati dɔ tɛmɛna ale kɔni nana ɲama kin ka k'i ka dɔn k'a fɔ docteur Shukɛni Kukala Mayiga min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ kuma jatigidenw na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ kumaw la kuma minnu bɛ tali kɛ burujaliw sababu la i ka dɔn k'a fɔ isa kawujimu nana saga ani waati ko o ta ka i ka dɔn k'a fɔ ka Shukɛni Kukala Mayiga o de kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ isa kawujimu la parce que i b'a ka fɔ la an bɛ waati min na komi bi min ni a bɛ wele ko chômage technique a ko isa kawujimu ko o bɛ o la Adama Jara bɛɛ le cerveau ko i ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'ale fana ta k'a lajɛ maa don maa min bɛ n'i ka dɔn k'a fɔ yɛrɛwolo debout sur le rempart i ka dɔn k'a fɔ a ye jɔyɔrɔ caman kɛ nin ko in kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ caman de bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni Adama Jara bɛɛ le cerveau a ye o baara kɛ min bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ Adama Jara bɛɛ le cerveau katikaw ka dangele ko n'i taara assemblée nationale kɔnɔ bi a ka jan i ka dɔn k'a fɔ CNT kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛ dankɔrɔba in kan sabula i ka dɔn k'a fɔ nin waati laban in na a ye wulikajɔ minnu sarada a ka dɔn k'a fɔ ko o kɛ bɛ sababu ka mangoya ka a sɛbɛ ta ka a sɛgɛrɛ katikaw ka dɔn k'a fɔ olu fana maa caman de bɛ yen a ka jan i ka dɔn k'a fɔ Adama Jara bɛɛ le cerveau olu fana ka dɔn k'a fɔ Adama nege foyi tɛ u la bilen i ka dɔn k'a fɔ maa yɛrɛ dɔ bɛ min ni o jɔ ko karamɔgɔ Jara karamɔgɔ Jara i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ko bɛ passé télésow caman na wa radio sow caman bɛ yen vidéo fana bɛ yen min ni ka dɔn k'a fɔ o kɔni bɛ ka kɔrɔfɔ caman ta bi ka Adama Jara bɛɛ le cerveau sɛgɛrɛ a ka jan i ka dɔn k'a fɔ waati dɔ tɛmɛna katikaw yɛrɛ ye wulikajɔ k'a sɛbɛ boloda a ka jan dankɔrɔba in yɛrɛ bɛ se ka gɛn ka bɔ CNT kɔnɔ cogo min na kawujimu gɛnna gɛncogo min na i ka dɔn k'a fɔ ko u ka hakilina kɔni ye an bɛ waati min na komi bi bɛɛ le cerveau a fana ka gɛn ka bɔ CNT kɔnɔ nin cogo in na sabula i ka dɔn k'a fɔ a kɛn bɛ ka hakilina min ta fanga k'a sɛgɛrɛ o de bɛn tɛ a tɔɲɔgɔnw ninnu ma n'o ye k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛwolo debout sur le rempart ye kuma ko n'i y'a ta k'a lajɛ Adama Jara bɛɛ le cerveau i ka dɔn k'a fɔ don tɛmɛnenw na a fana taabolo kun ka ɲi kosɛbɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ a ye wulikajɔ caman kɛ fanga in a bɛ se ka sinsin cogo min na maa minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni u ye wulikajɔ kɛ Faransi contre la Adama Jara bɛɛ le cerveau ko u ka yɛrɛwolotɔn debout i ka dɔn k'a fɔ o bɛ o kɔnɔ maa minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ sanga ani waati ni olu kɔni ye wulikajɔ k'a boloda minusima o bɛ se ka anw ka jamana in bila cogo min na kuma k'i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ le cerveau a taabolo kun ka ɲi koyi e ko don nataw la ko katikaw kun tɛ fɛ ka danaya k'a ta ka da nin kan walasa i ka dɔn k'a fɔ député CNT tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ député kow kuma daminɛ waati o waati katikaw kuma fɛ k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ le cerveau la a ka se ka ta k'a kɛ wasaden kati cogoya la nka an bɛ waati min na komi bi a ye ka dɔn k'a fɔ ko n'i ye katikaw ta k'a lajɛ ko maa caman de bɛ yen minnu ni u jigi waru la ka bɔ Adama Jara bɛɛ le cerveau ko kɔnɔ ko ni Adama Jara min kunnaja n'a ma kunnaja i ka dɔn k'a fɔ Adama Jara bɛɛ le cerveau min bɛ tali kɛ carrière politique la f'a laban bɛna don bɔgɔ la dɔɔni parce que filɛ nin ye ye min mɔ le radar kɔnɔ fatiri jɛkulu olu ka sɛbɛn ni fɔlɔ ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ n'a ye Abu Safinɛ Jara ko fincogo ye kelen ye nka o manamana tɔgɔ o tɛ kelen ye mun ye kunnafoni an y'a sama ka bɔ mun ye an ka armée yɛrɛ yɔrɔ n'o bɛ tali kɛ les FAMA la Abu Safinɛ Jara ko an ka taa Uro ale ye dugu dɔ ye a bɛ Yuwaru o mara o kɔnɔ la i bɛ n'a ye k'a fɔ ko les FAMA ne a bɛ an ka lakanabaaw ko fɔ zaga dɔ kɔni o kun bolodalen don ko zaga in kun bɛna taa di mun ye jatigɛwale kɛbaaw ma nka mun ye an ka les FAMA n'a bɛ armée malienne ko fɔ olu y'u jɔ jɔyɔrɔ la zaga in kɔni ko a ma se k'a se yɔrɔ kɔni k'o sɔrɔ mun ye kunnafoni a bɔra les FAMA yɔrɔ u y'a jira k'a fɔ ko i bɛna ye k'a fɔ ko opération belebele dɔ kɔni ko o sigilen bɛ sen kan nin waati na o dogolen tɛ maa si la n'an k'a ma opération Maliko Abu Safinɛ Jara u ka bolofara mun don o filɛ nin ye mun ye Uro kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen Yuwaru mara la n'a a ɲɛmaayaba bɛ colonel Mamadu Masawule Samake i bɛna ye k'a fɔ ko a n'a ka jigilatigɛkulu kɔni ye wulikajɔ caman kɔni k'o kɛ nin dugu kofɔlen na n'a bɛ tali kɛ Uro kan Yuwaru o mara la a yira k'a fɔ ko min ye dugu damadɔ bɛ yen olu kɔni ye ɲɔ ni malo tɔni caman ni fara ɲɔgɔn kan Abu Safinɛ Jara ko zaga don k'u bɛ taa di jatigɛwale kɛbaa ninnu ma o hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko min ye tarata don n'o bɛnna novembre kalo tile 29 ma zaga ninnu kɔni k'u kɛra mobili o kɔnɔ Abu Safinɛ Jara o y'a sɔrɔ mun ye an ka lakanabaaw u ladɔnniyara nin ko in na k'a yira k'a fɔ ko min ye duguladen dɔw ye malo ni ɲɔ k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bɛna taa di jatigɛwale kɛbaa ninnu ma k'u ka zaga o ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye lakanabaaw kɔni u ladɔnniya mun ye colonel Mamadu
Masawule Samake ale n'a ka jɛgɛjɛkulu u ye kɛrɛfɛda bɛɛ lajɛlen ni k'o suwa o hukumu kɔnɔna la k'u ye tɛgɛ kɔni kɔ a ta ka da mun ye suman ninnu o kan arabadon novembre kalo tile 30 Abu Safinɛ Jara o hukumu kɔnɔna la ko mun ye armée de l'air ale ye fɛɛrɛ dabali k'o sigi sen kan suman ninnu bɛ se ka taa bila mun ye Seware o kɔnɔna la cogo min na ko armée de l'air ko ale y'o baara k'o sigi sen kan a bɛ mobili min kɔnɔ k'o tɛntɛn Abu Safinɛ Jara ka taa n'o ye fo Seware kɔnɔna la ko suman ninnu k'u taara jigin mun ye Seware o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko min ye colonel Masawule Samake Abu Safinɛ Jara a y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ foli ta fɔlɔ ka lakanabaaw k'u sɛgɛrɛ o sabu kɛ n'i y'a ye nin opération in n'a sera ka sigi sen kan o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Mali lakanabaaw an bɛ don min na komi bi Abu Safinɛ Jara u ni ne a sɛbɛkɔrɔ minen don an bɛ don min na komi bi faso kanu da Abu Safinɛ Jara ko o de b'u la wa u bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ juguw bɛ se ka lagare dugu jɛ ko 20 i bɛna ye k'a fɔ ko kibaruya caman de sɔrɔla kibaruya minnu n'u y'a fara fara ɲɔgɔn kan n'o kɛra sababu ye ka dangari nin suman ninnu kun kan ka taa yɔrɔ kɔfɔlen minnu k'o la mun ye an ka colonel Masawule Samake Abu Safinɛ Jara a y'a yira k'a fɔ ko nin suman minnu na a bɛ taa di terroriste ninnu ma tan n'a bɛ jatigɛ wale ko fɔ a bɛ kɛ sababu ye Abu Safinɛ Jara mun ye u bɛ suman ninnu k'u feere wa suman ninnu u bɛ taa don marifa de la marifa ninnu ta kun tɛ dɔwɛrɛ mun ye armée malienne kɔ ma o fana mana ka bɔ yen hali duguladenw yɛrɛ fana olu tɛ lafiya a ko la o sababu olu caman fana ni o bɛ to a ko la o de kun kɔnɔ la mun ye colonel Masawule Samake Abu Safinɛ Jara a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na komi bi a b'a ɲini duguladenw bɛɛ lajɛlen fɛ maa si kan'a fɔ k'i bɛ suman k'o fara ɲɔgɔn kan n'an b'a fɔ a ma ko zaga ka t'o di mun ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu ma o sabu kɛ fɛn mun don a kɔnnen don kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye ka dangari mun ye armée malienne o ka baara la a bɛ kɛ sababu ye ka dangari les femmes o ka baara la o de hukumu kɔnɔ la mun ye colonel Mahamadu Masawule Samake opération Maliko o ɲɛmaaba o tɛ wa Abu Safinɛ Jara a y'a yira k'a fɔ ko mun ye armée tɛna jɛn ne nin ye abada k'a yira k'a fɔ ko mun ye duguladenw olu ka suman k'o bɔ ko zaga ka t'o di mun ye terroriste ma terroriste ka tila ka taa marifa san ka tila ka n'u disi la armée disi la u bɛ tila ka duguladenw k'olu ningɛnɛ k'o karaba mun ye colonel Masawule Samake a yira k'a fɔ k'olu tɛna jɛn ne nin ye abada olu na kun tɛ dɔwɛrɛ ye les femmes baara mun o dilen d'u ma o de tɛ dɔwɛrɛ mun ye duguladenw bɛ se ka kisi cogo min na a n'u bolo lafɛn nafamafɛnw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi cogo min na k'o ye mun ye armée ka wuli ka jɔ armée ka cɛsiri o y'o ye kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ min ye soit nouvelle horizon ale kɔnɔ mun ye kunnafoni fama n'o bɛ les femmes yɛrɛ ko fɔ olu ka fasiri don Abu i bonya o b'a la bidi ka dɔn k'a fɔ nouvelle horizon min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nouvelle horizon min don a kɔnɔ nin ye k'a dɔn k'a fɔ Seydou Konate ale ka sɛbɛn don Seydou Konate a ko i k'a dɔn k'a fɔ an ka taa éducation o bunakun kan kalanko ministre min ni k'a dɔn k'a fɔ o ɲɛsinnen bɛ kalanko ma kɛrɛnkɛrɛnnenya madame Sidibe Dedewu Usumani k'i k'a dɔn k'a fɔ ko a b'a fɛ ka baara dɔ daminɛ baara min bɛna tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jɛya a bɛ se ka sabati école ko yɛrɛ o bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko dossier n'o ye école ko u sɛbɛnw ye école dayɛlɛla ni sɛbɛn minnu ye i k'a dɔn k'a fɔ dawuli jɔnjɔn min bɛ écolesotigiw bolo a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a ye tabale a ye a gosi a bɛ gɛlɛya i k'a dɔn k'a fɔ direction min ni o ɲɛsinnen bɛ éducation nationale ma direction nationale de l'enseignement et fondamental i k'a dɔn k'a fɔ madamu ni o ye k'a dɔn k'a fɔ ministre ye i k'a dɔn k'a fɔ ci bilara ka taa se directeur académique bɛɛ lajɛlen ma i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali kunnafoni a ka cɛn koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko u mago bɛ kɛrɛnkɛrɛnya na min bɛ tali kɛ école privée fɛn o fɛn ni a bɛ jamana in kɔnɔ fɛn min bɛ tali kɛ a lisiw la i k'a dɔn k'a fɔ ko écoleso bɛɛ lajɛlen lisi a ka bila ka jigin ka taa se k'a dɔn k'a fɔ ministre so ma koyi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ministre a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ anw ka écolesow caman de bɛ yen minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u tɛ sariya kɔnɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ a caman de dayɛlɛlen bɛ ni sariya minnu ka kan k'a dɔn k'a fɔ a si condition a ma dalafa min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛnfura kow ma dalafa école karamɔgɔ kow yɛrɛ fana i k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ ministre n'o ye Usumani Dedewu ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ direction nationale de l'enseignement fondamental i k'a dɔn k'a fɔ ka lettre k'a jigin ka na i k'a dɔn k'a fɔ académie la wa i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni a ka cɛri fa bɛɛ lajɛlen fɛ écoleso fɛn o fɛn ni a bɛ jamana in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya écoleso privé i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka taa n'i ka sɛbɛnfura ye yanni décembre kalo ale tile 5 nata in cɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ a sababu ti dɔwɛrɛ a yirala k'a fɔ n'i ye Mali écoleso privé caman da k'a lajɛ a caman de bɛ yen minnu ni programme min bɛ wele ko programme officiel kalansen min kan ka kɛ jamana kɔnɔdenw kun u t'o kɛ u ti o baaraw
kalandenw kɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin zago la min bɛ tali kɛ ni dɔn la u de bɛ u kala u ka ekɔlidenw kun waati minnu bɛ di ko kalanw kan ka dabila walima kɔnsew kan ka di nin waatiw la i ka dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ Isa Konata kan ka kɛ jamana in kɔnɔ kuma minisiri ko waati de sera sa ko fu ka siri o kow da la kuma i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ hali a ekɔli karamɔgɔ kow la a kɔni yirala k'a fɔ ko maa caman de bɛ ka ekɔli karamɔgɔya k'o baaraw kɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ danganiya ɲuman tɛ u si bolo k'a yira k'a fɔ ko nin ekɔliso kalanko a baara ka kan sabula i ka dɔn k'a fɔ minisiri ko bɛɛ lajɛlen ka na n'i ka dossier minisiri a y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na min ni o kɛra i ka dɔn k'a fɔ jabarani o sanfɛ octobre kalo tile 26 san 2022 na min bɛ tali kɛ minisiri Usumani Dedow la a bɔra teleso n'o ye ORTM sanfɛla ye a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin waati na u ye labɛn dɔ kɛ min b'a ye k'a fɔ ko ekɔliso 235 olu bɛɛ lajɛlen yira k'a fɔ ko dossier tɛ o la minnu ni o bɛ enseignement secondaire au niveau la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ faux diplôme la maa 200 baɲango k'o de faux diplôme yɛrɛ ekɔli karamɔgɔw bolo minnu ni olu bɛ ka baara kɛ k'a sɔrɔ ekɔli karamɔgɔya u ni a man kan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw u ko min bɛ tali kɛ nin baara in na ko nin bima nin bila sen na anw ka jamana in kɔnɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔ tun bɛ yen ni o jɔ ko Useni Amion Gido a bɛ waati min na i k'a dɔn k'a fɔ Pulo a bɛ nin minisiriso in na k'a ye nin baara in kɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ a ye ekɔliso 1000 baɲango a yɛrɛ k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen ye faux dossier b'u bolo kuma min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ faux diplôme na maa 500 baɲango a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ ka baara kɛ gouvernement ka hukumu kɔnɔ nka min bɛ tali kɛ faux diplôme na k'o bi olu bolo i k'a dɔn k'a fɔ ko o kɛlɛ o ma taa yɔrɔ janna o jɔra cogo min na ko madamu kɛlen filɛ ka min daminɛ n ye k'i ka dɔn k'a fɔ ko ni kunnajama kɛ k'a kɛlɛ fana ko a tɛ taa yɔrɔ jan ayiwa ala k'a ɲɛ ka d'a ma an bɛ dugawu de kɛ an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Seydou Konate ale sɛbɛn nɔ nouvelle horizon baarakɛlaw bɛ fo abu mun ye aujourd'hui ne bɛ bolo don n bɛ bɔ n'a ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ Kasimu Tira Kasimu bilenni a kumara Abu Safinɛ Jara a ko k'an ka taa Bamakɔ misiriba o kɔnɔna la n'an taara Bamakɔ misiriba kɔnɔ siga t'a la a bɛ nin ka duwa kun damadɔ bɔ i bɛna ye k'a fɔ ko min ye da kɔni a wulila sɔngɔ la o yelen tɛ min ye Bamakɔ misiriba o kɔnɔ o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ a yira k'a fɔ ko min ye baara dɔ ko de kan ka kɛ Bamakɔ misiriba o kɔnɔna la baara mun n'a bɛ tali kɛ ɲɛgɛnw jɔli kan a ka ja fo ka taa fara mun ye bâtiment dɔw so dɔw jɔli fɛnɛ o kan nka Abu Safinɛ Jara kɔrɔfɔ mun bɛ yen sa o de ye so ninnu bɛna jɔ cogo jumɛn la musaka jumɛn de bɛna taa a sira fɛ ɲɛgɛn ninnu bɛna jɔ cogo ji musaka jumɛn de bɛna taa a sira fɛ musaka in n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko mun ye chauffeur wari 200 000 ɲɔgɔnna Abu Safinɛ Jara k'o de kan ka taa a siga fɛ Abu Safinɛ Jara a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ siga kɔni bɛɛ nafolo in yɛrɛ bɛna bɔ yɔrɔ mun na Abu sigana belebele ko bo yɔrɔ kɔfɔlen na koyi u y'a yira k'a fɔ ko nafolo in bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ maakun n'o bɛ tali kɛ Aruna Sabadogo kan ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko mɔsikɛ Abu Safinɛ Jara ko nafolo in bɛna bɔ Aruna Sabadogo de kun mɔsikɛ ko nafolo in bɛna bɔ ale de kun sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko nin baara in ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ u ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko maa minnu bɛ nin dossier in dɔn kosɛbɛ mun ye Aruna Sabadogo ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko mɔsikɛ i bɛna ye k'a fɔ ko a gɛlɛla Bamakɔ tu tigɛbaw la n'o bɛ tali kɛ Turelakaw ani Dravekaw la Abu Safinɛ Jara k'a yira k'a fɔ ko ale bɛna ɲɛgɛn dɔ kɔni k'o jɔ misiriba o kɔnɔna o la fi sabililayi kaana lawu ɲɛgɛn 70 50 o ye cɛw ta ye wa 20 k'o ye musolakaw ta ye Abu Safinɛ Jara mun ye Sabadogo n'o bɛ mɔsikɛ kofɔ k'a y'o ɲɛfɔ mun ye Bamakɔ Turelakaw ani Dravekaw ye Abu Safinɛ Jara nka n'i ye Aruna Sabadogo ni mɔsikɛ n'i y'a ka kɔrɔfɔ nin jateminɛ k'a lajɛ maa mun bɛ n'o hakili juru carilen don kosɛbɛ olu b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kɔni ko o bɛ nin kɔfɛ o siratigɛ de la o sababu kɛ mun ye Aruna Sabadogo mɔsikɛ maa caman sigalen don a la k'a fɔ a ka wari ninnu bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn Aruna Sabadogo mɔsikɛ a bɛ librairie baaraw de kɛ ani agent de voyage dɔ fana ko o b'a bolo wa i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye projet caman fana ko o bɛ Aruna Sabadogo ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko mɔsikɛ Abu Safinɛ Jara mun ye Aruna Sabadogo ni bɛɛ lajɛlen k'a ma mɔsikɛ a y'a yira k'a fɔ ko ni ɲɛgɛn ninnu kɔni ko o baara ko o banna waati min na ale bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka magasin jɔ sanfɛ magasin minnu n'olu bɛna jɔ Abu Safinɛ Jara k'o bɛ kɛ sababu ye ɲɛgɛn 70 in lasaniyaw k'o baara k'o kɛ n'a bɛ tali kɛ ɲɛgɛn 70 in entretien ko mun ye magasin minnu bɛna jɔ olu location k'o bɛ kɛ sababu ye ka mun ye ɲɛgɛn ninnu kɔni entretien ni k'o baara k'o timɛ nka Abu Safinɛ Jara ɲininkali to min ko a bɛ sigi ni 100 000 mun ni a bɛna bɔ Aruna Sabadogo kun ta ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko mɔsikɛ nafolo in yɛrɛ kɔni ko a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn de ɲininkali to min ko a sigira
sɛbɛnnikɛla ko mun ye Haruna Saba dɔgɔnin bɛɛ lajɛlen kama ko mɔsikɛ a y'a yira k'a fɔ ni so ninnu kɔni ko o jɔra ka ban Abu Safinɛ Jara ko bɛ kɛ sababu ye mun ye ɲɛgɛn o entretien baaraw k'u bɛ kɛ a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye Bamakɔ suguba o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara yɔrɔ mun bɛ n'an ka ma ko misiribada a magasin a location bɛ musaka min bɛ taa dafɛ o dogolen tɛ jagokɛla si la a magasin walasa i k'a ta Abu Safinɛ Jara n'i ma kɛ disiba ye a tali ko a bɛ gɛlɛya i bolo o tuma na i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye nin cɛ kofɔlen n'a bɛ tali kɛ mɔgɔ si kɛ kan a y'a dɔn k'a fɔ ko a ka bɔ fan o bɛ nin ko in na koyi o sabu ka gɛlɛya fara nɔgɔya kan Abu Safinɛ Jara magasin mun n'o bɛna jɔ ale fɛ a bɛna magasin caman den de jɔ o magasin caman den Abu Safinɛ Jara nin bɛɛ lajɛlen bɛ wari sara kalo la o wari bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ka entretien o kɛ wa ɲininkali to min ko a bɛ sigi Abu Safinɛ Jara a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ gɛlɛya in kɔni ko a wulila a bɛ nin na waatinin bɔ i bɛna ye k'a fɔ ko maaw kɔni u fɔfɔlen ni ɲɔgɔn kɔ maa minnu bɛ taa seri mun ye Bamakɔ misiriba la Abu Safinɛ Jara a kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya caman ye u ni ɲɔgɔn cɛla la a ko n'i dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ yanni ko in biriki fɔlɔ yɛrɛ o bɛ da n'o b'a subasima ko fɔ i bɛna ye k'a fɔ minisiriso mun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ diinɛ ko a n'an ka laadalafɛn kɔrɔkow ɲɛnabɔli o kama u ye Haruna Saba dogo k'a wele a ko mɔsikɛ i bɛ ka nin nafolo in bɔra jumɛn a ɲɛfɔ an ɲɛna k'a daminɛ o donna fo ka n'a bila bi la Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko mɔsikɛ a ma kala don ɲin na ka bɛn mun ye jamana minisiri ale ka kɔrɔfɔ o ma Abu Safinɛ Jara ko in kɔni nana gɛlɛya Haruna Saba dogo ni bɛɛ lajɛlen kama ko mɔsikɛ a ye baara k'a boloda kalo 4 Abu Safinɛ Jara a bɛ ka baara k'a boloda kalo 4 a ye ɲɛgɛn fɛn fɛn bɛ yen a ye ɲɛgɛn in bɛɛ lajɛlen k'a ci o kalo 4 o kɔnɔ Abu Safinɛ Jara ɲɛgɛn tɛ mun ye maa minnu bɛ n'olu ye silamɛw ye hali seli ta yɔrɔ Abu Safinɛ Jara ko a ka gɛlɛn u ma wa fɛn min ye balinako yɛrɛ ye yanni Haruna Saba dogo a k'i ɲɛsin ɲɛgɛn jɔli ma i bɛna ye k'a fɔ ko a y'i ɲɛsin fɛn ma n'o bɛ tali kɛ magasin ninnu jɔli kan ko a y'i ɲɛsin o de ma Abu Safinɛ Jara ko a kɛra sababu ye ka silamɛw ali silamɛ minnu bɛ seli min ye juma misiriba kɔnɔna la k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ o sabu kɛ n'a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye seli ta yɔrɔ tɛ yen Abu Safinɛ Jara a kɛra sababu ye ka maa caman k'o sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ ko in nana gɛlɛya fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara Haruna Saba dogo Abu Safinɛ Jara maa dɔw y'a jira k'a fɔ n'o olu ye ali silamɛw ye olu ko ni Haruna Saba dogo ni mun fɔta n'an bɛɛ ka ma ko mɔsikɛ Abu Safinɛ Jara ko a ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ maaw ka livre k'o de pirater wa mun ye agent de voyage b'a bolo agent de voyage n'an ka ma Dawudu Kutubi ko o de b'a bolo a bɛ mun bɔ ni Burukinakaw de ye Burukina Abu Safinɛ Jara ka na iji baara ka n'o koɲa k'o ɲɛnabɔ Bamakɔ yan ka sɔrɔ k'olu bila ka taa mun ye Makan jamana a kan i bɛna ye k'a fɔ ko a ka agence in ka baara k'o timɛnen don o ma Abu Safinɛ Jara ko in kɔni a nana gɛlɛya kosɛbɛ mun ye jamana marabagaw y'a jira k'a fɔ olu tɛ se ka nin ko in kɔni k'a to ta abada ka tɛmɛ tan o sabu kɛ n'a fɔra ko misiri Abu Safinɛ Jara k'o ye Ala ka so b'a di k'a fɔ ko mun ye so ka taa jɔ ye Abu Safinɛ Jara mun ye ɲɛgɛn ka taa jɔ ye wari mun na a bɔra o ma dɔn Abu Safinɛ Jara ko a kɛra sababu ye ka maa caman k'o kamana gan o de hukumu kɔnɔna la jamana marabagaw y'a jira k'a fɔ ko ka baara in bɛɛ lajɛlen ko ka a sonsiri fɔlɔ Abu Safinɛ Jara u ye Haruna Sogo dɔgɔnin bɛɛ lajɛlen kama ko mɔsikɛ Kasimu Tera ka fɔ la u k'u ye mɔsikɛ yɛrɛ kɔni ka a ɲininka mɔsikɛ y'a jira k'a fɔ ko kɔrɔfɔ fɛn bɛ ka ta k'ale sɛgɛrɛ nin waati na Abu Safinɛ Jara ko a kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen ye juguya kumaw de ye kɔrɔfɔ mun n'o bɛ ka ta ka ale Haruna Saba dogo ni bɛɛ lajɛlen kama ko mɔsikɛ Abu Safinɛ Jara ko a bɛɛ lajɛlen ye juguya kumaw de ye ko maa si tɛ se k'a fɔ k'i delila ka ale delila k'i ka livre k'a pirater wa maa si tɛ se k'a fɔ ko ale delila ka ɲaamin don i ka hiji ko o la Abu Safinɛ Jara mun ye Kasimu Tera a y'a jira k'a fɔ ko mun ye mɔsikɛ a y'a jira k'a fɔ ko ale a laɲini na ale fɛ de a laɲini na ale mɔsikɛ fɛ de ko a ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka ɲɛgɛn jɔ mun ye Bamakɔ misiriba o kɔnɔna o la ko a laɲini na ale fɛ de ko ale k'o baara k'o timɛ n'ale dun ko k'a b'o baaraw timɛ Abu Safinɛ Jara ko o fana bɛ tila ka kɛ ni gɛlɛya ye ko maa si tɛ se ka i bolo d'a kan k'a fɔ ko ale ka wari Abu Safinɛ Jara ko ale bɛ wari nɔgɔlen ko o bɛ ale bolo wa maa si tɛ se k'a fɔ fana ko ale Haruna Saba dɔgɔnin bɛ k'a ma ko mɔsikɛ k'a fɔ ko ale bɛ affaire sale la k'ale bɛ ko nɔgɔlen k'o kɛ Abu Safinɛ Jara mun ye mɔsikɛ ye a fana kumana ko ye a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin ko in kɔni a bɛ nin cogoya la Abu Safinɛ Jara 1,200,000 ale mɔsikɛ ko ale kun bɛ n'o de bɔ ka yɔrɔ in jɔ k'a ban pewu nka ale o 1,200,000 Abu Safinɛ Jara k'ale tun bɛ se k'a kɛ ka taa so jɔ a denw ye ka a denw ka n'a mɔdenw olu bɛ se k'u ka ɲɛnamaya tɔ kɔni a k'a kɔnɔ cogo min na a ko ni ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye Haruna Saba dɔgɔnin bɛ k'a ma ko mɔsikɛ Abu Safinɛ Jara a yira k'a fɔ ko a bɛ livre minnu k'u feere o bɛ tali kɛ mun ye Libankaw ka livre o kɔni o la ko a bɔ o livre ninnu baara kɔni ko o de kɛ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sɛmɛ ka bɔ mun ye aujourd'hui ale kɔnɔna la Kasimu Tera ale sɛbɛnnikɛla ye Abu i bonya o b'a la bite waati a sera an ka bi ta in banɛngɛmamɔ k'a da an bɛ a kɛ tuguni kɛ Gawusu fɛ ko sabu kɛ mun ye kurantigɛ ye o dɔɔni ta waati la an bɛ kanuba ni dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen fo n'Ala ma baasi wɛrɛ kɛ